diɲɛ kungo ye sisan koyi hali an karamɔgɔw an bɛɛ bɛ ka dɔɔni gɛlɛya ko in na sisan koyi diɲɛ yɛrɛ de ma nɔgɔ sisan nafolo yɛrɛ an tɛ karamɔgɔ ba a tɛ fɔ karamɔgɔ ma k'an tɛ sa salamu alaikum karamɔgɔ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah bisimila an bɛ kun karamɔgɔ ne nana ka don diinɛ la quoi ka don diinɛ la alhamdulilahi rabbil alamin tabarakallah an bɛ ka nin ko sugu ninnu dɔrɔn de ɲini e ta jumɛn e b'a fɛ ka kɛ silamɛ ye wa awɔ silamɛ n bɛ fɛ ka kɛ silamɛ silamɛ ɲuman e bɛ layidu ta ala ye n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ wa n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ wa ni ala kɛra mamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a k'a kɛcogo la n'ala ye kira mamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a k'a kɛcogo la tuguni i b'a fɔ n tɛ sɔn jɛnɛya ma habada n tɛ sɔn jɛnɛya ma sufɛ wa tile fɛ jɛnɛya bɔra jɛnɛya la wa jɛnɛya finma jɛnɛya jɛma nin bɛɛ ye jɛnɛya de karamɔgɔ n y'o mɛn n tɛ sɔn suɲɛli ma n tɛ maga wali nafolo la n tɛ maga wali fɛn na karamɔgɔ layidu ta ala ye n y'o fɛnɛ mɛn ni mago bɛ kisi la layidu ta ala ye dɔrɔn n y'o mɛn karamɔgɔ n bɛ miiri dɔɔni quoi i bɛ miiri wa n tun nana i ɲininka ne fɛ e nana don diinɛ la ne nana don mais a cayara n ma dɔɔni kɔfɛ n bɛ segin ka na quoi mun ye nin caya e ma o la n bɛna dɔɔni an kɔni ka diinɛ sigilen b'o de kan dɛ n bɛ taa ka na quoi n bɛ miiri k'a fɔ k'i b'a fɛ ka diinɛ politikiya kɛ o tɛ marché yan dɛ n'i b'a kɛ i b'a kɛ ala kama n'i tɛ se k'a kɛ ala kama i bɛ taa ni sen fila ye sinon an kɔni bɛ ala kama